nya damina ni Charles de Gaulle avec un discours parce que Tchèbe Galontige, Moussobe Galontige, le temps ne ment jamais. Tomate Galontige faut que Djengouli. Charles de Gaulle le a fort à Dala. Yani Saka Sama. Aïe kanto Djema. Ko Beka Siki Kale Charles de Gaulle la main. Ko Tomate na Djenkono. Tumamina ni Fadouna Algérie. Fadouna Algérie Toto. Algérie qui kanto. Ko Sahara. Ko ala Miskara Djarati. Ko ale Tadou. Ko Algérie jamana Toto. Ko alni ala e diɲɛ fɛn bɛɛ di Algérie ma ko Algérie se ka bɔ a da kɔnɔ ko Sahara kuma sari Sahara kuma Algérie da foyi man ka don a la nin tɛ Dante kumakan ye nin tɛ Assimi Goïta kumakan ye nin tɛ les 5 colonels kumakan ye nin tɛ Choguel kumakan ye ça c'est le dit de Charles de Gaulle donc mɔgɔ hakilima depuis nin bɛ f'i ɲɛna fɔlɔ i b'i ba sigi donc parce que ne bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna n ko farafinw anw défaut dɔ de b'anw na an bɛ fɛ Ala de ka jigin ka na kuma an fɛ yan Allah te jinga kuma mɔgɔ si fɛ Allah il est occupé donc hali ye ni statement dɔrɔn ta dɔrɔn ka attaquer ka analyser hakilimaya la vous saurez déjà que l'Algérie c'est un pays bandit d'après Charles de Gaulle donc en un mot le comportement de l'Algérie a été prédicté par Charles de Gaulle l'ancien président de la France avant sa mort donc débat bɛ daminɛ ni fɔlɔ c'est-à-dire on doit sortir dans tous ces politiques dans tous ces beaux analyses, dans tous ces beaux en traitant l'émotion, l'intelligence, l'art de l'intelligence, on doit aller doucement, on doit regarder, on doit voir, quand on verra, on vivra. Non, l'Algérie, c'est un État bandit. L'Algérie, c'est un pays bandit. Charles de Gaulle a vu ça venir avant sa mort. Algérie, jamana miye, bandit jamana de do. Français président, mouye indépendance di France ma. Charles de Gaulle, il s'est dit, djembe s'est dit, ka kangar da Algérie yana. Donc maintenant kuma o de kan ka tila kan kuma Algérie an ka ambassadeur min sigilen bɛ Algérie a invité u ye mun ɲɔgɔnna kɛra an ye mun ɲɔgɔnna k'u ka ambassadeur la kunu l'Algérie a ta sara réciprocité voilà ta sarali the payback en anglais Algérie have a payback what Mali have done to them yesterday donc sisan kɔni an bɛ se ka débat kɛ sans ambiguïté mɔgɔ se k'i sigi yan k'i yɛrɛ kɛ naloma ye tuguni i ye faamu donc yani nga donga kuma bakuruba la ma nga partenaire fo anga partenaire ye sultan ye sultan orange drink sultan drinki nana kana miniji to datuguna twa kono fatu dugure sultan drinki mi ibe ke dante nyona ye sultan drinki tay ka mi ibe jamana jo sultan drinki tay ka mi ibe ke faso kanuna ye ay sultan drinki mi aka galombonda numéro te dore ye 223 674 84 848 numéro 223 674 84 848 walima 223 651 60 01 02 07 sultan dringi mi ika galombonda ne bana lamɛbagaw n'o fana bɔra yen a bɛ bagan somɔgɔw a b'u wele n'a bɛ fɛ ka sɛ mara a bɛ fɛ ka misi mara a bɛ fɛ ka ba mara a bɛ fɛ ka saga mara a bɛ fɛ ka dantan fɛn fɛn mara a bɛ bagan somɔgɔw wele u b'aw dɛmɛ k'a organiser ka ɲa c'est des très professionnels ne ka sɛ mara yɔrɔ minnu bɛ n bolo Bamakɔ olu de bɛ n dɛmɛ k'a bɛɛ kɛ ne bana lamɛbagaw an ka bɔ yen sisan an ka da don Algérie la donc yanni an ka débat approfondi je vais recler encore une fois encore donc mina Charles de Gaulle mina ka kumakan k'a kan a ka a lamɛn ka tila k'a daminɛ tuguni c'est-à-dire n bɛ segin débat kan tuguni ka sɔrɔ ka n da don Algérie u y'an ka ambassadeur weleli min kɛ u y'u da don kuma minnu na ko jumɛn de bɛ ka labɛn Mali kɔnɔna la dans une semaine l'air n'est pas à notre faveur n bɛ segin kuma in kan l'air n'est pas à notre faveur n'an y'an sigi ka kɛ kulonkɛ ye k'an sigi ka kɛ manamanakan fɔ ye ɲɔgɔn ye u bɛ fɛ k'an ka jamana déstabiliser il veut déstabiliser le Mali il veut déstabiliser le Mali il veut déstabiliser le Burkina Faso il veut déstabiliser le Niger c'est ça la vérité u ye coup d'état min prévenu k'u bɛ fɛ ka ni masakɛ kelen bɔ fanga la u bɛ k'o de labɛn a kana bari mɔgɔ si la n tɛ ka mɔgɔ lasiran n tɛ ka mɔgɔ jalawuli c'est du manipulation et du manigance pur qui est en jeu n bɛ n da maga bɛɛ la donc on va écouter encore n ka début n ka baro daminɛ an ka taa daminɛ tuguni. Dominera le monde. C'est une vérité. Parce que qui aura l'Afrique sera maître des matières premières dans le monde. Soit qu'il développe ces matières, valorise ces matières premières pour son économie, ou soit qu'elle empêche que sa matière première parvienne au camp adverse.
Si tu veux être... Pour ce qui est du Sahara, notre ligne de conduite, c'est celle qui sauvegarde nos intérêts et qui tient compte des réalités. Quels sont nos intérêts? Nos intérêts, c'est la libre exploitation du pétrole et du gaz que nous avons découvert ou que nous découvririons. C'est la disposition de terrains d'aviation et de droits de circulation pour nos communications avec l'Afrique noire. Les réalités, c'est que il n'y a pas un seul Algérien, je le sais, un seul, qui ne pense que le Sahara doit faire partie de l'Algérie. Algérie Clinton, le gouvernement algérien, quelle que soit son orientation par rapport à la France, voilà, qui ne doivent revendiquer sans relâche la souveraineté algérienne sur le Sahara. Voilà. Donc, ne Charles de Gaulle Makane, que Algérien Clément a beau diacono, que ça soit au niveau français, Guerniona, Amana Diatro, comme Rotseka sur Algérie, Jamana Konala, Doma, Dongelema, Umseka Boki Kanto, Uka Sadi, Uka Lanini, Uka intérêt, Uka fan, Uta, a Foymanga sur Algérie, Jamana Konala. Ne Charles de Gaulle de Makane et Algérien, Yanakasa. Donc, Mounebekakebi, qu'est-ce que l'Algérie veut quand ça vient du Mali? Quels sont les intérêts des Algériens au propos du Sahel? Algérie, quand Mounebe Sahel là, ce n'est qu'une question que je pose. Quels sont les intérêts de la population algérienne quand ça vient du nord du Mali, ce qui est le Sahel du Mali? Il n'y aura pas à avoir d'intérêt de l'Algérie quand ça vient du Mali. Donc pourquoi l'Algérie est autant occupée? Pourquoi l'Algérie est autant préoccupée quand ça vient de notre pays, le Sahel? J'aimerais répéter les dits du général Tchani. Tchani a été très clair avec le monde. La fois derrière dont il a parlé et il a fait communication, il a communiqué à sa nation. Il a dit que ces trois pays ont décidé, sans intimidation, de réécrire l'histoire de notre continent et de notre trois pays. C'est ce que l'Algérie doit retenir. L'Algérie, quand on a un ni Djamana Saba, Mali, Burkina Faso et le Niger, ni Djamana Saba est décision d'État. Décision Mindo, en tant que encore faut que Djengouli, en peut donc fort, l'Algérie et la France, c'est les mêmes poumons. C'est la vérité. Donc, l'Algérie n'a rien à cacher. L'Algérie a déjà montré tout sa main. L'Algérie a boulot bayra. Ne pas la mabrao. Complot de banga jamana kan. Anga jamana amban keleni la. Que cela soit très clair. On doit faire très attention et on doit être très vigilant quand ça vient de l'affaire de notre pays. Ne pas la mabrao. Obeya ye français munke kosaina kuna sini. Français et de même blague à la Guinée. À quel obès yana. Courant et pétrolier jenim gen la Guinée. Français embargo avion ne blague à dire la Guinée qu'on a là. Ka klaka letribo. Ka ira diabela ka fo. Koni Doumbia mo be dia fefe la ko ba tagadi Doumbia ma. Donc ala be sans fait droit te bindu. O ba ira bela ka fo ko vraiment an me ka bolo ci yorma o fene kola ani ekle boraini. Donc o ala ka baradi ya tawakkal tula. Wa bebi ni yere ira. Mali kono anyabala Mali politicien do ame kelak mamina au moment de la guerre ulu be ka bo ko ba essayer ku dado jamana tabulu do la. Nyere klobe ambalmake do la no e fuseni mumbe kurima nyemoyala. Ne la kunu, c'était vraiment disappointant. Ce n'est pas le moment, le Mali compte sur vous. Ce n'est pas le moment. Vraiment, je crois que on va vous donner un peu de passe. J'espère qu'il y a un bébé kanklina. Mais ce n'était pas du tout bon. Mounela, nous sommes en guerre. C'est ça la raison. En guerre là, en même temps, vous faites partie des CNT, c'est qui est notre gouvernement. Donc, netena blam bakono. Mais c'est entre parenthèses. Il veut sabali. Parce qu'il doit au moins segou. Blofute doit une ade. Blofute doit une. Moi, c'est ce qu'on fait. N'est sonama. On est clair d'amener on fait. On va retourner. On va aller jusqu'au bout. On va aller jusqu'au bout. Donc, ça, c'est entre parenthèses. Donc, Mali là, Djamfa de Djamana Konala.
janfa de be jamana konna la janfa min do c'est très profond, c'est très profond. Le bala la mebaw Algérie i tori la sisan parce que Algérie be fait ka sali ka tasura la depuis Charles de Gaulle massa ani ira diembela. Donc Algérie muneke kunu anga ministre des affaires étrangères no Jopi ale Algérie ambassadeur mumbe Mali konna la aya wule ka tasa dafo anyana ka datuna yega kono masami ala mabo mun kalama somrena Algérie fene Mali ambassadeur mi siglembe Algérie fene Mali ambassadeur a fene wule kaka vérité foyana. Donc on se pose la question, qu'est-ce que l'Algérie veut du Mali? Qu'est-ce que l'Algérie veut? Algérie veut Monaco. L'ambassadeur du Mali à l'Alger a été convoqué par les autorités algériennes ce matin. Les choses sérieuses vont commencer. L'Algérie va éclaircir sa position dans la crise malienne. Inch'Allah. Pour une bonne fois. Donc, il faut Algérie ka position est clarifiée. Je veux maximum de partage. Faut Algérie ka position est clarifiée. Donc, Algérie a un ambassadeur. Est-ce que nous se sommes emballés dans l'affaire interne de l'Algérie? Non. En Benyebe, l'Algérie s'est involvée dans l'affaire interne de notre pays. Algérie a une rébellion où on a marché. Avec un 600, avec un islam, quel est avec un jamana kono. N'y aurait même profité, Yaninganda do Algérie ka discours là, où yanga ambassadeur ou lim ka ou dama ka mamuna, mena moufo Mali islam ou yana, avec tout le respect. Abe sabali okana et ni koy kumachaya. Nene kera Mali islam demsenouye, et je m'adresse à la jeunesse musulmane. Abo dabo boloko kumala sunani shiako kan. Parce que mouna beka ke 600. Ou bena essayer 600 kan ni koy ta follow ma marché do bena ko ke suna oni shiako. Abe sabali abe seka kuma jamana wajuru kan Qur'an kan abe seka kuma tafsiru kan mais abaka ala na kira kama abanga jamana to aka lafiya manyini Mali mo be ka asimi go ta supporter anga mouvement de sigi mouvement mimbeke c'est-à-dire anti defensive mouvement donc mo nan global na be ka kojugu do sebe abe tan kan ada tiye parce que Burkina Faso yo nyona de ke o ka jamana konala mo be ka kani Mali la ama ko kurateo Blaise Compaoré ni nyona ke Burkina. Le Burkinabé m'entend. Blaise Compaoré a fait les mêmes choses au Burkina Faso. Quand c'est qu'à Slameu et Moshiou, on y Djoulaou, Kouloubla nyona. Donc Mali la 600, on veut qu'à essayer qu'à Slamé quel est wouli, bon Slamé quel est, autant c'est qu'à marcher Mali là. Parce que Mali est Slamé. Donc ça on veut qu'à mourir que 600, on veut qu'à Tanou Kokan, on veut qu'à Kokan Suna, on est Suna Town. Donc maintenant quand on a Suna Demsenouye, parce que là-bas on peut venir la main, on est au Bekoura ni Aba Kalama. Nebina mun fawnyana abo sabali abo dabo Mali politique kola clé flyna ay sabali ako dabo Mali politique kola clé flyna ay sabali akato ka boka ke chromatically ni fawnye aya dabla ne kangar dawe amena ngaka o nimo chromatically la aw bora femunu na fem bawdidu ayo nimo nina ayo ko wajulu ke akako tafsir ke akako Qur'an promotion ke akako islamia ke ayo nimbo bolo minela bolo jigina wagabiya Wagantan ni mo ko kay wagabiya akaram ko si jabi ayaw tabakaltu ke alaye akaw jigi ka ko Qur'ani akaw da kira sallallahu alaihi wasallam na anga ala batun ke akasabali ne te feka sunna dimseni sie bololoka man kan fola ay sabali wajuru te politique ay bo politique qu'on a là vous devez avoir assez de sujets qui n'est pas Assimi Goïta. Vous devez avoir assez de sujets qui n'est pas les politiques du Mali abaka wajuru ke tout aba yelema aw dadu jamana aw dadu Qur'anela ayo Qur'an nyafo mo wi ay mo dige Qur'an kalawna ayo dadu jamana jugo koluna ayo dadu jamana marala ayo dadu jamana basila ayo dadu islamia be matrafa tudme arma dinga iman abe buya tudme arma dinga nimania abe buya tudme ibe malien chamana bo dotise mo tisali bismillah ay mo dige bismillah malien keme bisegi ase kula alawla malien keme bisegi ase ka kula wuzu kalanganya. Donc c'est très important akato o mina konala parce que retour teni kelena toni que cela soit très clair à l'aide des infos pertinentes. Moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc quelle est la position de l'Algérie? C'est ce qu'on pose ici. Donc Algérie tore la 600 ka anga président et anga ambassadeur ko invité anga ambassadeur de l'ATAN ani Algérie ambassadeur ore sigle flene et Algérie ministre de défense ore anga ambassadeur ka wole katala sigi kata yininga a dalakana. Donc amenanda là, qu'est-ce que l'Algérie veut quand ça vient de notre pays?
on va le savoir. L'ambassadeur du Mali à l'Alger, convoqué à l'Alger par le ministre algérien des Affaires étrangères. Le ministre des Affaires étrangères et de la communauté nationale à l'étranger, Ahmed Attaf, a convoqué ce jeudi 21 décembre 2023 l'ambassadeur de la République du Mali à l'Algérie, Mohamed Amadou Maïga. En relation avec les récents développements de la situation dans ce pays, le ministre a rappelé de manière appuyée qu'historiquement, toutes les contributions de l'Algérie à la promotion de la paix, de la sécurité et de la stabilité au Mali ont toujours reposé sur 3 principes cardinaux dont elle n'a jamais divisé, dont elle n'a jamais dévié et dont elle ne deviendra pas, indiqué un communiqué de MAE. Donc Algérie, kanto ko depuis ale dadu ulu daduna Maliko la kulu ka fɛn sigira fɛn saba de kan ko o fɛn saba o ye ka bɛn ladon Mali kɔnɔ mais ce n'était jamais basé ka Mali ka Mali bɔ ka bin ni Algérie ministre kumakan ye. Et toujours en tout premier lieu l'attachement intransgressible de l'Algérie à l'intégrité territoriale, à la souveraineté et à l'unité nationale du Mali. Ko Algérie be bara fɛ kɛ a bɛ ko sugu bɛ kɛ k'i hakili to Mali ka sariya la a tɛ don Mali ka sariya janfali a tɛ don o kɔnɔ a bɛ Mali ka jamana dugukolo a b'a bonya. En seconde o ye fɔlɔ ye u ka laɲini fɔlɔ de y'o ye. En seconde lieu la profonde conviction que la voie pacifique à l'exclusion de toute autre est la seule apte à garantir au Mali la paix, la sécurité et la stabilité de manière irréversible et durable, précise la même source. Koflana, Uluka Deme Malika, Weka Ben, Karama, Oni Sigafo, Oni ka Kelebali, Jamana Konala, Tomina, Abeke, Ola Mote Sega Kotuni. Donc, Ibera Yingan Yorina. Pourquoi l'Algérie bi yɛrɛ kɛ mun de ye ka leçon d'an ma? Quel pouvoir, quelle puissance l'Algérie possède pour essayer de donner des questions aux Maliens pour notre pays? Qu'est-ce que le Mali a fait à l'Algérie pour montrer aux Algériens que nous, nos dirigeants, n'ont pas la capacité de prendre les décisions pour soi-même? Quel pouvoir l'Algérie possède pour croire qu'il doit être des clairvoyants de l'avenir des Maliens? Qu'est-ce qui ne va pas aux dirigeants de l'Algérie? Quels sont leurs objectifs clairs et concrets et précis de leur gouvernement? Il faut que l'Algérie cesse ses bêtises. Le Mali veut être ami avec des Algériens. Mais le Mali ne veut rien de voir avec l'Algérie, de parler comment nous on doit gouverner notre pays. L'Algérie c'est un petit pays, que cela soit très clair. L'Algérie n'est pas à la position morale de donner des leçons à nous les Maliens. Donc il faut que l'Algérie se saisit. Je dis tout de suite, sans délai. Et tout Malien qui essaye de supporter l'affaire de l'Algérie sur notre terre, vous allez répondre aux autorités maliennes. Aux messagers. Ça me kumala erimina. Ou kelmeka nafolo ka as chere jamana konala. Ou kelmeka wari bon jamana fambe fe. Pour que moko ka seka wuli ka jamana disturber. Donc ni etama fusir ni koina dans 2 semaines ou faire dans 1 semaine plus tard d'après des sources très garanties ou faire mangani wuli jamana konala. Wa manga inte do yoro ho ife. Na fa manga me do slamedem sanu ne fe. Slamedem sanu le bina manipuler ou ya dam na foloko slamea o ma marché do bina sura dim sani bandi do be munu be bossisa ka soufiu kulu jabili damne abebna damne tentori la. Donc ba fo Mali cybercriminalité mo nyana ou ka degere bo Mali kono ou ka fo Mali slamedem sanu nyana ou ka wajuru ke fo ka dia wuli mais ku dabo Mali politique ko la s'il vous plaît. Ou kanana que la wula nga jamana kono. On n'en veut pas. Notre pays n'a pas besoin de ça. Ni kuma foya il y a bientôt 2 ans. Ne ko Mali islam demsonuma, ni islamia kadawi, ni jihadi kadawi avec tout le respect. Abake alana kirakama abetaka Saudi Arabia, al-kaba krefe, ou ka slipu de fere abeta keleke, abaka ubako sokata keleke Saudi.
ni silamɛya kɛlɛ de ka d'aw ye a b'a kɛ ala na kira kama a bɛ taga Saudi o de ka jamana kɔnɔ o bɛ ka alimamuw labɔ Misiri kɔnɔ ni ka t'u bila kaso kɔnɔ a b'a kɛ ala na kira kana a bɛ taa jihadi kɛ Saudi donc mais a b'a kɛ ala kama an ka jamana to a ka lafiya il faut laisser notre pays s'apaise n b'aw deli arasulu yɛrɛ kanu kama sallallahu alaihi wa sallam parce que aw bɛɛ bolo yelen don aw bɛɛ bolo yelen don aw tɛ fɛn fɛn kalama an b'a bɛɛ kalama mais ni jihadi de ka d'aw ye ni jihadi de ba aw ni kan je vous applaudis mais ce n'est pas le Mali qui est la place ce n'est pas le Mali qui est la place ne bɛ Amérique a gɔrɔjigɛnin bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ ye Dubaï de tous les homophobies des États-Unis i mana cɛmisɛnnin fɛn fɛn ka voyage ba cayalen Dubaï u ta foyi la cɛ gosi kɔ ne de y'a fɔ donc a bɛ se ka taga Dubaï a bɛ se ka taga jihadi a bɛ se ka taga ɲɛnabɔ yen donc a b'an ka jamana to yen ala na kira kama a ye bɔ a ka wajulu kɛ aw kana da wajulu ma dɛ a ye fan bɛɛ kɛ micro ye a ye kuma Kuran kan a ye Asimi bɔ aw ka topic la il faut laisser ce monsieur diriger le pays s'il vous plaît a kɛ ala kama a ka n ka président to a ka jamana jɔ a b'a kɛ ala kama a ka bɔ Shia Ansardine Wahhabiyaw a b'a kɛ ala kama a ka bɔ nin kɔnɔna la le pays n'a pas besoin de ces conneries parce que ce n'est que des falfeleries ce n'est que des conneries pour déstabiliser notre pays a b'a kɛ ala kama a bɛ kɛ ni sutadonni in fɔ il y a bientôt 2 ans ne ye nin bɛɛ kangari da président ye ne tɛ so kura kɛ yan ne bɛ so kɔrɔ kɛ de la yan moi ne tɛ so kura foyi kɛ yan maliyɛn bɛ n seere ne ma foyi fɔ Mali ko in na depuis a daminɛ la depuis Asimi nana don min na ne Dante ma kuma foyi kan n'a ma kɛ tiɲɛ y a rien que j'ai souligné qui n'a pas qui s'est pas ne ye nin bɛɛ kɛlɛ kɛ yan ne ye nin kɛlɛ ninnu kɛ il y a 2 ans donc ne bɛ mun fɔ président n'a nɔfɛmɔgɔw ɲɛna a ye degré bɔ a ka mara don ba la a ye degré bɔ a ka mara don ba la a b'a kɛ ala kama a k'an lamɛn an dusukun bɛ ɲini ka cu an kɔnɔ yan a ye degré bɔ a ka mara don ba la Mali kɔnɔna la a ye degré bɔ a ka wajulu structuré Mali kɔnɔ a ye degré bɔ a ka bamananya structuré Mali kɔnɔ a ye degré bɔ a ka mara structuré Mali kɔnɔ a ye degré bɔ maliyɛn ka kɛ jamana fɛ maliyɛn ka bɔ polémique la an ni diɲɛ de bɛ kɛlɛ la nous sommes en train de se battre avec le monde a ye bɔlɔlɔ kanana a ye structure sira la a ye structure sira la quand ça vient de niveau religieux c'est très très important n'a ma kɛ n'a bɔnna a bɛ to an bɛɛ de kɔnɔ a ye sabali avant que ça soit trop tard les Arabes ne vont jamais nous laisser tranquilles l'Algérie a été avertissée par Charles de Gaulle avant sa mort Charles de Gaulle ye nin natɔ ye depuis a ma sa a y'i kanto Algérie ma ko que ce soit très clair que ce soit la relation entre l'Algérie et la France le Sahel ne sera jamais ne doit jamais être l'affaire de l'Algérie pourquoi Charles de Gaulle a dit ça Charles de Gaulle y'o fɔ mun de la Algériens na pourquoi Charles de Gaulle a choisi l'Algérie les Algériens et il a choisi il a fait des discours soulèvement et à s'adresser à la population algérienne. Pourquoi Charles de Gaulle a choisi l'Algérie et il sait de s'adresser à l'Algérie quand ça vient de l'affaire du Sahel? Pourquoi? Il faut me répondre. C'est comme ça un homme intelligent doit penser. Donc, Charles de Gaulle est Karim d'Algérie. C'est pas ça. Et puis, si c'est un homme Algérie d'Abe Malikola. Pourquoi l'Algérie est intéressée du Mali? Il faut me répondre. Est-ce que le Mali s'emballe de ce qui se passe à l'Algérie? Est-ce que Mali Morobé Moumeka Algérie? Est-ce que Mali d'Abe Algérie politique là? Est-ce que Mali d'Abe Algérie ni Maroc là? L'Algérie et Maroc ne s'entendent pas. Vous n'attendez pas le Mali s'emballe de ça. Et c'est pas le même putain d'Algérie qui a dit que ils vont jamais négocier avec des terroristes. C'est pas la France qui a dit qu'ils vont jamais négocier avec les terroristes. C'est pas les Américains qui ont dit qu'ils vont jamais négocier avec les terroristes. Pourquoi? Pourquoi l'Algérie se prend pour qui? Pour essayer de se mêler dans nos affaires. Moi, je demande à Assimi Goïta, son excellence, Simo Darantigi, Dante Klendoroni, il faut mettre fin à ces putains d'accords. Il faut renvoyer l'ambassadeur de l'Algérie de chez nous sans délai. L'Algérie et le Mali est en guerre froide. Que cela soit très clair avec tout le monde. L'Algérie a montré sa main. L'Algérie il est intéressé du Sahel. Et Charles de Gaulle a averti les Algériens. Il n'y a pas un bout morceau du Sahel qui fait partie de l'Algérie. Si l'Algérie veut faire la guerre, on les attend avec les pieds fermés. Mais Canada est mouillé. Oui, Mali Demsenou. Mali Slamé Demsenou, Aïe Sabali.
ne n'a boy flanyer ou nga korona o chamaye ou ben doni o chamaye ay sabali ako wajulu ke Mali be islamé aka dodo Qur'an na aka ala kira sallallahu alaihi wasallam aka ka kisa fo mo nyana mais abaki ala kama aka dinew ni trabulu baru aka dabla jamana en kono ko kleflayna abe trabulu kelen trabulu kumay aba dabla jamana kono baw deli ala yere kama mbolo flade ben ko ye aya sabali parce que oribina wuli sisan silamɛ kɛlɛ ma marché do trabulu kɛlɛ oribina marché sisan parce que nklobe bo biya demisonu na u bɛ ka bɔ ka kɛ kɔrɔmatigɛli aba dabla ne yɛrɛ suna de ne suna de ay sabali ay kɔrɔmatigɛli bɔ a la ala ye segu dante ninnu ye silamɛya kɛ u ma kɔrɔmatigɛli kɛ baba sisew ye silamɛya kɛ mali kɔnɔ u ma kɔrɔmatigɛli kɛ ye faamu sulemani tunkaraw u ye silamɛya kɛ mali kɔnɔ u ma kɔrɔmatigɛli kɛ ye faamu donc a bɛ kɔrɔmatigɛli a b'a dabila a bɛ sabali aw mɔkɛw na aw fakɛw na aw bɛnbakɛ minnu ye mali tutigɛ suna kan suna kɔnɔna la kɔrɔmatigɛli kun t'a la dimanche o dimanche suna cɛkɔrɔbaw suna ɲɛmɔgɔw u tun bɛ ɲɔgɔn kunbɛn dɔ ka du kɔnɔ dɔ ka foro kɔnɔ ka kuma tafsiriw kan ka kuma u ka projetw kan kɔrɔmatigɛli kun t'a la suna denmisɛnninw a ye sabali a ka kɔrɔmatigɛli dabila a ye kɔrɔmatigɛli bɔ a ka wajulu la a ye sabali ne b'aw deli ala yɛrɛ kama se tɛ ne dabali tɛ ne ye mali de ka di ne ye ne b'aw deli ala kama ne b'aw bɛɛ lamɛn aw ka kɔrɔmatigɛli a ka ca turo a ka kutuba bɛɛ ye kɔrɔmatigɛli a ye sabali anw ka diinɛ anw mamakɛ minnu ye anw don suna la nin tɛ suna kɛcogo ye jamana kɔnɔna la a ye sabali ni mɔgɔ min bɔra ka aw dɔgɔya a y'a di ala ma y'a tawakkaltu ala a y'a bɛɛ di ala ma se bɛ ala de ye se tɛ jɔn ye a y'a kɛ jamana kama n b'aw deli ala kama a ka kɛ jamana kama a y'a faamu donc o de ye n ka conseil ye mais kuma fɛnɛ bololajiginaw fɛ minnu a b'a fɔ mun ma ko siyaw ou bien sufiw ou bien ne tɛ nin si dɔn ne bɛ mali kɔnɔ ne bɔra mali la don min na ne bɛ silamɛya dɔrɔn de dɔn nin kana n ka jamana ta k'a tiɲɛ an bolo fo k'u ka n ka jamana dafiri jagoya mɔgɔ mɔgɔ i bɛ taabolo min na a b'a kɛ ala kama a ka taabolo a y'a bɔ an ka wajuliw la a ye kuma silamɛ kan a ye kuma kuran kan n b'aw deli a kana kɛnɛ kama dɛ a b'a kɛ mali kama a b'a kɛ mali de kama et l'État malien doit faire sortir Degré le plus vite possible, sans délai, pour structurer les communiqués religieux. Parce que tout dessert que donné islam ko kele, ou tu na dessert trabolo kele la. Mais ka fonyana ornya fonyana, ma foi fonyana ya kamake. Ma foi fonyana ya mali kono kamake. Nous dessert islam ko kele la, on ma marché trabolo kele ou tu na desola. Nous la sisa ka foko wabia demisonu meta ni teka kulula ulu teka mene ibo mun kalama wabia demisonu me wuli ulu fere wuli ka fo suna demis bolo jignaw ulu te ni keta ulu bana keta ulu te mene ulu be mene ulu be la mene ibo mun kalama sufu fere wuli ulu be kota ibo mun kalama dro au côté nani duru imbe sera ñon confronter sisa no kera dron to bu sa ko sorola uba faka tasmani wuli bu mako konala ni krew la bu mako konala dro ube degrew bo ankama ubo de ko. Donc je suis en train d'avertir tout le monde. Dans une semaine, ils sont en train de préparer tout pour déstabiliser notre pays. L'Algérie, c'est l'ennemi pire du Mali. L'Algérie est intéressée du Sahel. Si l'Algérie veut le Sahel, il faut que l'Algérie se prépare pour faire la guerre entre trois pays. C'est que le Mali, le Niger et le Burkina Faso. Nous, on ne va jamais reculer. D'après Général Tchani, on a décidé d'avoir notre vraie souveraineté. L'Algérie n'est pas à la position morale. Un petit pays comme l'Algérie ne peut pas parler du Mali. Que l'Algérie s'occupe leur liberté et leur paisibilité entre eux et le Maroc. Voilà. Il ne faut pas que l'Algérie s'embelle dans notre histoire. Il n'y a plus d'accord d'Alger, en tout cas, quand ça concerne les Maliens. Nous, on s'emballe de l'accord d'Alger. Il n'y aura jamais de l'accord d'Alger dans notre pays. Que cela soit très clair. Je veux que l'Algérie ancre ça dans sa tête. L'Algérie n'est pas à la position morale de s'emballer de l'affaire du Sahel. Le Sahel n'est pas de concern de l'Algérien d'après De Gaulle. Et d'après les Maliens. Que cela soit très clair. Donc, Algérie, kanto, Koulou Dabe Malikola, Kouwalasa, Kabé, Oni Karama, Kou Sabati Malikonala, ne Algérie Koumakani, et nous tous ces quelques, en bébé donc à faux côté tchèi. Ore Kouyouka voulait flâner. Ouka voulait Savana. Il a, en outre, été souligné à l'attention de l'ambassadeur du Mali que les récentes rencontres avec les chefs
des mouvements signataires de l'accord de paix et de réconciliation au Mali, issus du processus d'Alger, s'inscrivait parfaitement dans la lettre de l'esprit de ce communiqué. Ko ayi kanto Mali ambassadeur ma ko kosaina ko kleflaina Algérie sikafo min keni rebelluye ou ka jamana kono ko o sikafo ko o semaine do accord Alger konala ko donc ko Algérie ma charia soso. Vous voyez comment l'Algérie devient défensive quand ça vient des cris des autorités maliennes. En un mot, Algérie te Mali bouilla tellement, Algérie c'est d'autres que Algérie va faire rien. Il faut qu'on te teste. Vous me comprenez un peu? C'est-à-dire, l'Algérie est tellement impolie, tellement que l'Algérie te Mali bouilla, tellement que l'Algérie te Mali bouilla, tellement que l'Algérie ka sate Mali là, il faut mieux. Algérie ma dans droit ma en jamana konore. Faut qu'on a se Algérie kanto ko ale sika fo min keni rebelu ye ko sika fo ko e uluka sharia de o uluka nyamoria de ko parce que ko obe accord d'Alger konala. Voilà la réponse de l'Algérie pour leur défense, soi-disant pourquoi ils se sont rencontrés avec des hommes qui ne devraient pas les faire sans l'accord du Mali. Donc, vous voyez, Ali Bouya, ni Bouya Dumbora Djela, ou Djebani. Et respect Bouya clé. Bouya qui c'est clé, Algérie qui s'est la Amboulou. Algérie Bouloka, on y est bagaouni quoi. Algérie ne se donne même pas que le Mali a des intellects qui peut lire. Algérie Bouloko, accord même Mali Boulot, ou accord Mali drone Boulot, Algérie c'est testikala, Mali c'est testikala. Donc Algérie, quand les sons dit, on a ambassadeur ma Algérie Konala. Voilà ce qu'il a dit. Il a outre été souligné à l'intention de l'ambassadeur du Mali, à Klaka Aïra, ambassadeur là, que les récentes rencontres avec les chefs des mouvements signataires de l'accord de paix et de réconciliation au Mali, échouent du processus d'Alger, s'inscrivaient parfaitement dans la lettre et l'esprit de ce communiqué, souligné le MAI et le préciser dans ce contexte. M. Ahmed Attaf a formé le vœu que le gouvernement malien, en droite ligne de l'expression de son attachement à la mise en œuvre de ces accords, s'associe aux efforts actuellement entrepris par l'Algérie à l'effet de lui donner une nouvelle élan. Donc Algérie veut faire un accord d'Alger signé. Pourquoi l'Algérie veut qu'on signe l'accord d'Alger? Il n'y a pas d'accord d'Alger. Moi je vais challenger l'État malien de mettre fin à ce débat. Mali gouvernement ke ala na kira kama énergie te auna tuguni ou kani fin état ka degré bo akani fin cancellé. L'Algérie c'est des menteurs. L'intérêt de l'Algérie c'est le Sahel. L'Algérie veut le gâteau du Sahel. Algérie veut Sahel le ko. Algérie veut faire qu'attendre sur le Sahel là. Herembe Sahel là. Algérie veut faire que mangani wuli jamana konala. Les rebelles là, les accords d'Alger c'est les Algériens. C'est les représentants du gouvernement de l'Algérie, soi-disant l'accord. Ce ne sont pas des Maliens. Voilà pourquoi l'Algérie veut que le Mali soit divisé. Parce que Herembe Sahel konala. Nafolombe Sahel konala. Jimbe Sahel konala. C'est l'avenir du monde qui va se jouer au bassin de Taoudeni, au Sahel. Donc qu'est-ce que l'Algérie veut? L'Algérie veut déstabiliser notre pays en tout coup. Issa Diakité, Folibia. En tout coup. Donc, ça sera fait quand on divise le Mali. Et quand on divisera le Mali va être entre, ça sera le Mali et l'Algérie. Donc, il y aura des Algéries. Donc, les gens qui se proclament Algérie et accord d'Alger, les Maliens qui viennent du Nord, là, ce n'est pas des Maliens, c'est les Algériens. C'est-à-dire, Algérie, gouvernement, photocopie de donc quoi. Voilà pourquoi l'Algérie est autant persistant. Moi, je crois que Ameka Mourou me bassou quoi. En ce moment, ne me dis Mali gouvernement là quoi. Parce que ne t'adon d'après Diakité, ne t'adon en gouvernement me fait comme Makono. Qu'est-ce que l'État malien veut? L'État malien veut quoi? Ou même quoi? Même quelle preuve? C'est-à-dire ne pas
Un mot prévu du Mali là, c'est ça. Ok, qu'est-ce que l'État malien entend et pour savoir que l'Algérie est pire ennemi du Mali? Ce sont nos ennemis. Mali terroriste bébé Algérie. Et il ne s'arrête pas de là-bas. Il sort, il le prononce. Pourquoi l'Algérie ne peut... Il n'y a pas de problème en Algérie. L'Algérie n'a rien de comme préoccupation. Il n'y aura pas d'accord d'Alger. Il n'y a pas d'accord d'Alger. Le Mali ne sera pas divisé. Les Algériens ne seront jamais des Maliens. Le Sahel n'appartient pas aux Algériens. Que l'Algérie aille au diable. Ce débat est clos. Si l'Algérie veut commencer la guerre, ils n'ont qu'à déclarer dès maintenant. On va voir et on va prendre l'Algérie. Et l'Algérie va faire partie du Mali. Inch'Allah. C'est ça le message. L'Algérie fera partie du Mali. On va prendre l'Algérie et l'Algérie va faire partie du Mali. Voilà son excellence Assimi Goïta qui a fait que l'Algérie frontera. Le silencieux. La stratégie vectaterrène. La stratégie vectaterrène. La stratégie pour Algérie. Algérie pour fronto. Algérie a fronto. Assimi Goïta a fait que l'Algérie a montré sa main au monde entier. Tellement Algérie coincée, tellement Algérie poussée, tellement Algérie digi. Massami Algérie a boulé la bella. À partir de cet instant, tout le monde sait que l'Algérie c'est un pays terroriste. À partir de cet instant, tout le monde sait que l'affaire de l'Algérie n'est pas basée. Cet instant, tout le monde sait que l'Algérie veut le nord du Mali. Comme ils ont fait en Mauritanie. La même chose qu'ils ont fait en Mauritanie. C'est ce qu'ils veulent faire au Mali. On va prendre l'Algérie et l'Algérie fera partie du Mali. Inch'Allah. À partir d'aujourd'hui, la guerre a été déclenchée entre l'Algérie et le Mali. Moi, j'exige à notre gouvernement digne et souverain de demander le retour de notre ambassadeur de l'Algérie. Et on doit faire l'ambassadeur de l'Algérie comme un coulé. Comme un, comment dirais-je, we need to send his ass back home. On doit renvoyer l'ambassadeur de l'Algérie. Et que tous les Maliens qui sont en Algérie retournent dans leur pays. À bas l'Algérie. L'Algérie, on va prendre l'Algérie et l'Algérie fera partie du Mali. Inch'Allah, le Mali a besoin du maire. Et vous avez la mer là-bas. On va prendre ça. Des espèces d'enfoirés, des cheveux morts que vous êtes. Vous croyez que nous sommes amis de quelqu'un? Le Mali n'est plus ami de quelqu'un. Vous êtes des bandits déguisés. Le Mali n'est pas la Mauritanie. Le Mali ne sera jamais partagé. Je vais... Mais à la délit. Comme micro main. Donc comme micro main. Attends là. Attends là. Allô? Allô? Attends. Ça va, Akoulbena? Vous m'entendez? Vous m'entendez? Attends. Vous m'entendez maintenant? Akoulbena, voilà. C'est bon? Un micro d'Atouna Tchouakono. Tellement gagné Algérie d'Atouna Tchouakono. Nache, micro d'Atouna Tchouakono. Donc, ce que je vais dire tout simplement, Algérie ambassadeur, Ama Gengabouanga Djamanakono, sans délai. On doit renvoyer l'ambassadeur de l'Algérie du Mali sans délai. Oui, follow. Flana, Malika, aka ambassadeur imbe, Algérie, anga kosubeke, anga ambassadeur, anga la do, anga jamana kono, anga la segi, aka anga jamana kono, anga ndabo Algérie Sénat. Algérie bandi jamana de, Algérie ka kele, a familialen do. Algérie mogobe fenkelen pere la. Algérie mogobe jamana nord de la. L'Algérie est intéressée du nord du Mali. L'Algérie veut avoir sa part de gâteau en tout coup du nord du Mali. Charles de Gaulle a prédicté ça avant sa mort. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc Algérie ambassadeur, a eu fort, anga ambassadeur nyana, ko ulute kele fait, ulute woyo fait,
ko ulu ka sigikafɔ min kɛra nin ye ko o sigikafɔ ko o bɛ texte kɔnɔna la Algérie texte kɔnɔna la donc olu ni terroriste ka sigi ka kuma mɔgɔ minnu bɛ fɛ Mali ka partager olu n'olu ka kuma ko o bɛ o sariya kɔnɔna la non ils ont menti, c'est faux et c'est archi faux. De ce fait il dit selon la presse malienne le ministre malien des Affaires étrangères Abdoulaye Diop a convoqué mercredi l'ambassadeur d'Algérie à Bamako pour protester contre les récents actes inadmissibles posés par les autorités algériennes sous le couvert du processus de paix au Mali. Donc, beaucoup de processus de paix de Kofé, quand on a déstabilisé. Donc, moi, je sais que l'État malien va se débarrasser de l'Algérie. L'Algérie n'est pas un pays ami. On déteste l'Algérie. Le Mali dit à bas l'Algérie. On ne veut rien avoir avec l'Algérie. On ne veut rien avoir avec l'Algérie. L'Algérie, c'est un pays terroriste. Si l'Algérie veut la guerre, on n'a qu'à déclarer la guerre. On va prendre l'Algérie et l'Algérie fera partie du Mali. À l'ère des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Ambola Hermina et Fouardé Nounou, Oumakla. Voilà ce que Patrice Talon a une fois son madaina. Patrice Talon a une fois son madaina. Le Bénin veut rétablir les relations avec le Niger et le Burkina Faso. Il y a un temps pour condamner, un temps pour exiger, un temps pour faire le point et prendre acte. N'est Patrice Talon Koumakani. À Canada, là, c'est un bandit. Il ne faut pas le croire. Ils sont en train de faire tout ce qu'ils peuvent pour que quelqu'un soit déstabilisé. C'est-à-dire, nous, ou Datouna, ou Konoka Bankwa. C'est tué, d'abord tué. Patrice Talon, Borakani Beke. Patrice Talon qui a mis l'embargo sur le Niger. Patrice Talon qui a condamné le peuple de Niger. Comme si ça ne serait pas Sobara Tchani Boraka ira Belaka Fo, Kosengote Ntouni. Donc, dès que Tchani a été très clair avec le monde, donc 600, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Donc, maintenant, Oubaka Doni Degishi Weredi, ils sont en train de venir avec d'autres formes. Donc, Patrice Talon, le président béninois déclare son intention de renouer avec ses voisins ayant connu des... Let me call you right back. I'm in a meeting right now. Just hang tight. I'll call you right back. Donc, 600, Patrice Talon, avec Amouneke, avec Kosoubeke, faut il marcher. Tout ce qu'il a essayé de faire, il n'a marché. Donc, il dit maintenant, le président béninois déclare son intention de renouer avec ses voisins ayant connu des coups d'État dans un discours à la nation devant l'Assemblée nationale. Donc, Patrice Talon, ko allez me sega kofé. Allez me sega kofé. A kanale 600, vraiment, allez ni Bénin, a kari Bénin président, allez ni Niger ka siga kuma, ka ben semi ou ni rontier. A kanale 600, allez ni Burkina ka siga kuma. Patrice Talon, on ne va pas avoir la paix entre vous et le Burkina Faso. Patrice Talon, il n'y aura pas la paix entre vous et le Niger. On ne veut rien avoir avec vous. On ne veut rien avoir avec vous. C'est Dieu pour tous. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Donc il ne faut pas que Burkina ni Niger ni Koina, c'est des bandits déguisés. Avec la Corsi, les bandits sont forts. Pour regarder, on a fait comme des bandits. Il y a la Corsi. Touma, nous sommes nous ko, ouais, nous seka ou la inison. Il ne retourne jamais à la réalité tant qu'il ne perd pas. Donc c'est des vrais bandits, c'est des vrais hypocrites. C'est des vrais arnaqueurs, c'est des vrais narcissistes. Vous voyez ce que vous faites là? Il ne retourne qu'en arrière dès qu'il saura qu'il ne peut pas avoir ce qu'il veut. Donc, la plupart des cas, cela marche avec nous. On fait un premier. Tu m'as tchama, on peut marcher à una. On est un dabla. Et regarde un président bandit béninois. Voilà ce monsieur qui a affamé le Niger. Doumoulou Tola, frontière là. Jusqu'à maintenant, il y a l'embargo sur le Niger. Donc, Massami Alaye, Patrice Taloma Maloya, à Taraka, à Assemblée de Konala, Katani Fo, il ne faut pas lui croire. C'est Patrice Talon qui a dit devant Dieu et le monde que lui n'a pas de rancune, qu'elle est écrite là, en tout cas,
que la France est l'un des hommes les plus fiables que le monde n'a jamais créé. Patrice Talon Toro Fort France, il n'y a qu'un mois de cela. Patrice Talon, c'est un bandit. Ça, c'était notre manière de son jeu. Donc, il ne faut pas lui croire. Patrice Talon, la porte a été fermée et on a jeté la clé. Il n'y aura pas de relation entre vous et le Niger. Il y aura il y aura les relations entre Bénin et le Niger avec le nouveau président de Bénin, pas toi. Il y aura des relations entre Burkina et le nouveau président de Bénin, pas toi. Il y aura les relations entre Bénin et le Mali avec le nouveau président de Bénin, pas toi. On ne te fait pas confiance. Vous avez déjà montré votre putain de couleur. Votre putain de couleur, elle est blanche. Ok? Il faut amener ça à la banque. Donc, M. Tchani m'a dit de vous répondre. Son Excellence. Son Excellence Ibé, il m'a demandé de vous répondre. Il m'a dit de vous dire tout simplement qu'il n'y aura pas de paix entre toi et eux. Parce que vous ne représentez pas le Bénin. C'est vous seul que vous représentez. Donc, à bas Patrice Talon, il n'y aura pas de paix entre Burkina et Patrice Talon. Il n'y aura pas de paix entre Niger et Patrice Talon. Monsieur Tchani a été très clair. Nous avons décidé de prendre notre souveraineté à main. Et nullement ne va nous intimider. Et on ne va pas reculer. On va avoir notre propre souveraineté. C'est ça le message. Voilà. À bas Patrice Talon. À bas, comment dirais-je, le putain président vilain, métis français. Et de, comment dirais-je, de Algérie. Que cela soit très clair. Le Mali ne va pas négocier avec l'Algérie. Donc ce débat est clos. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Dans le ballon de l'air est très très grave. Donc il y a une bonne bi baroula, mais quand on crée da et malien ou yana. On a préparé un an janto un an jamanala. On a acquis un an jamanala. Jamana déstabilisation, c'est ce qui est en cours. On veut faire qu'elle a do Mali kono et atte do da flafé. Avec do da kelen pe fait. Au date doré, avec do islam à keledi. Avec do da kelen pe fait. Avec do islam à keledi fait. Donc là, Mali gouvernement a dégré bon. Kaira bela ka fo, koni coin, koni ganga et fouanga sera là. Yefamu. Aira me ka fo fene ko sola baya aidara ko uya abo akume kasomina aboro o kasola uya a défré kataka yoro wérela utrani sola yoro wérela jamana autorité ou utrana yoro wérela akume yoromna até tuguni uya défré katana yoro wérela amola ermina la déstabilisation du Mali amena ndam la tuguni Macron c'est-à-dire fin de la baie Mali Kama. Les autorités burkinabées viennent de déjouer un vaste complot de déstabilisation et de l'assassination visant les présidents de la transition du Burkina Faso et du Niger, Tchani. Qu'au Burkina, service secret mro, ou Boraka Fransika Djanfa Bado, ou Borako Ore déjoué 100. Cette enquête exclusive nous conduit au Nigeria et en Côte d'Ivoire. Donc, ni enquête inkele, ni oulé inkele, ni la yini inkele, avec un faux Nigeria ou ni Côte d'Ivoire. Eh, tu as partagé, Malion, la nouvelle d'Aouma. Tout commence par l'arrestation de 4 Français qui ont été pris en flature par les services de renseignement burkinabé dès leur arrivée au Burkina Faso. Plusieurs éléments ont incité les services de renseignement burkinabé à surveiller les 4 Français. Donc, une belle dame est là, depuis Mamina et Francisca service secret Mourounou, ou Minelim Kera Burkina. Au Kélé, c'est ça. À leur arrivée au Burkina Faso, les 4 Français ont prétendu être des diplomates, bien que ils ont prétendu d'être des diplomates, bien que, et curieusement, il est nécessité un visa d'entrée aux autres éléments suspects et que les 4 Français ont ensuite déclaré être des informaticiens. Donc, où est Fazi Flaïdou Rama, où est Rakafo, où est Morodoé, où est Kanto, où est informaticien. Donc, Morotou Citrodon, alors que c'est des mercenaires qui voulaient faire des dégâts dans notre pays. Les activités
des 4 Français sur le sol burkinabé était lié à des renseignements sur la manière dont l'armée burkinabé a pu déjouer l'attaque de Djibo. Ukunarade, Kanala Yinike, Kayininga Donga Fo, comme Burkina armée, ou sera qu'à attaquer Migara Djibo, ou sera qu'au Koumeto Dmena. De contact et en collaboration directe avec des activistes burkinabés opposés à la transition du président Ibrahim Traoré. Donc, où est contacté. Moi, je me fait Ibrahim Fanga tien. Nous, Burkina activité, nous siglembe, nous me fait président Fanga tien. Où est de contacter directement. Massami Alaye, Bokera Akalama autour de là. Ça ressemble comme le Mali, non? Des données ont montré qu'une mission d'assassinat du président de la transition du Niger, le général Tchani, à partir de Sokoto au Nigeria, est en pleine préparation par les services secrets français et nigériens. Donc, au Kélé, c'est ça. Alors, le mec a fort, que Francis, on est Nigeria, on a essayé de Tchani Fara, on a Diamant, on a la Béromitro, ko Sokoto. On a préparé Yoromitro, ko Sokoto. Des saisies, certaines données montrent l'existence d'une rencontre entre les services de renseignement français, ivoiriens, nigériens, qui est déroulée à Nigeria. La semaine dernière, avec pour objectif de planifier l'assassinat des dirigeants de la transition du Burkina Faso et du Niger. Donc, on y est Nina Benendo Rodmenela, Nina Benendo, Nigeria et Côte d'Ivoire, on y Francica, service secret pour que Kaseka Niger présent fera, Kaseka Klaka Burkina présent fera. La réaction de la France face à la gravité de cette arrestation qui aura un grand impact sur les complots en cours contre le Burkina Faso et le Niger. Les autorités françaises diffusent des informations erronées dans les quotidiens français, Jeune Afrique et contre certains organes de soutien aux transitions dans ces pays pour brouiller les prises. Donc, comme on me l'a dit, ni ko indi le français là c'est niveau mima. Donc, masami alaye français quelqu'un ko faka Tchani fara, ko faka Ibrahim fara. Ala de français fara folo, yanouka ke folo. Après d'après Jeune Afrique, certains médias français ont fait des apparitions le 18, le 19 décembre, discréditant tous les médias panafricains soutenant la transition du Burkina Faso et du Niger, en les qualifiant de faux médias, propagande, de fausses informations. Plus tard, dans la journée du 18 décembre, Facebook a quasiment suspendu tous les comptes soutenaient la transition. C'est la vérité. Le président Emmanuel Macron a ensuite limogé le directeur de la DGSE. Donc, comme un complot a marché, Massami Alaye et Francis président, aye ou ka Djamana DGSE, nous ou ka service secret Nyamro, aye ou Gengabo Banala. Cette réaction française vient confirmer notre enquête, car les autorités françaises se sont précipitées via des médias français pour manipuler l'opinion internationale après la publication de Jeune Afrique. Plusieurs médias panafricains se sont emparés de l'affaire, promettant de nombreuses révélations. Ne balana mabrao Francis Minela ka atreto palankonala. Donc oui ou ka surasi nani mi mine oroni na Burkina Faso. Francis quelqu'un de fleni ka Abidjan a motivé, ka Nigeria la motivé. Masami alaye ka Francis service secret blakana dini jamana flakono. Ko be se ka ko ke ko Masami alaye ko fuka ko Masami alaye ko Masami alaye ko fuka ni président nous kubo fangala ni ala surama oteke bi oteke chini à l'ère des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse donner balana mabrao c'est très important anga to basile anga djija anga vigilance sabatanga jamana kono nous te barafoila nous ka problème kene be numbulu il veut mettre le feu dans notre pays donc et craint à tête de daure fait à tête de dafla fait avec de dakren peut faire mali konala. Je répète pour la 10e fois
kɛlɛ bɛ don da kelen pere fɛ Mali kɔnɔna la o da tɛ dɔwɛrɛ ye o da bɛ don o da ye silamɛ denmisɛnninw ka yɔrɔ de ye donc Mali gouvernement u kan ka ko sugu bɛ kɛ an ka alabato kɛ an ka to ala kɔ i ye faamu mais an k'an jija ka kangari da Mali silamɛ denmisɛnninw ye u ka gouvernement ka politique ko ninnu o ni tabiya ko ninnu kɛlɛ ninnu u ka b'u ka discours la voilà c'est ni le moment ni le temps que cela soit très clair au Canada de ne bolo ka di Mali famaw ma parce qu'il faut pas qu'an k'an sigi yan et ko ka exagérer an ka sɔrɔ ka fɔ k'an bɛ élargi ça c'est pas bon parce que ninnu wari min surulen bɛ ninnu kan fo ka diɲɛ wuli u t'a dabila voilà j'ai dit wari min surulen u kan fo ka diɲɛ wuli u t'a dabila wari de surulen b'u kan kiyan voilà wari de surulen b'u kan piyan donc an ka kangari da Mali silamɛ denmisɛnninw ye u ka sabali u k'u da don tafsir wɛrɛ la u k'u da don tafsir wɛrɛ la TikTok tɛ karamɔgɔ tagayɔrɔ ye bezi ɲini tɛ silamɛya ye voilà u ka kuma silamɛya kan u k'u dabɔ bezi ɲini ni fɛnw na vraiment c'est pas du tout sérieux an ka b'o kɔnɔna la quoi a ye lamɛn surati belebele fila bɛna jɔ i kɛrɛfɛ k'i welelen bɛ tribunal la i welelen bɛ commune kasi la hali u t'a to i ka foli k'i ka denbaya la k'i ka don o bɛ ko minɛ t'i yɛrɛ cogo dɔn ni ne nana minɛ sisan aw bɛ bɔ a kalan waati min na o y'a sɔrɔ ne wɔsira wo in kɔnɔ yen dɛ a bɛ bɔ kalama kuma o kuma o y'a sɔrɔ a gɛlɛyara dɛ a kuma ne bɛ min fɔ yɛrɛ kow tɛ dɛ ko in bɛ ka taa cogo min an ka yɛrɛ cogo dɔn parce que an bolo an bɛ k'u ladidi an bolo an bɛ k'u bilasira de an bolo an ye maaba de y'u bolo nka n'anw ni maatɔw bɛɛ kɛra kelen ye ni n ko an ni maatɔw bɛɛ kɛra kelen ye kuma in ka faamu jamanaden ma fisa jamanaden ye an bɛɛ ye jamanaden ye ni mun filila k'a fɔ a ye filila nka maaba dɔw bɛ jamana kɔnɔ olu minɛ cogo ni maatɔw man ka kɛ kelen ye maabaya in kama jɔyɔrɔtigiya in kama an minnu bɛ nisɔndiya ko karisa minɛna i t'a la ka nisɔndiya wa parce que a ko in kɛra parti ko de ye ni parti min misaliya la ni sunamɔgɔw ka mɔgɔ dɔ minɛna fandɔ ninnu tɛ kuma olu tɛ wuli olu bɛ nisɔndiya n'olu fana ka maa dɔ minɛna sunamɔgɔw tɛ kuma olu tɛ wuli olu fana bɛ nisɔndiya a ti ka bɔ kanw na a bɛ bɔ yan a bɛ taa yan a bɛ bɔ yan a bɛ taa yan a bɛ bɔ yan a bɛ taa yan o bɛ ko min na minɛni dɔw bɛ senna o minɛli kumaw lakalitɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko ayiwa tiɲɛnikɛlaw bɛ jamana in kɔnɔ o dɔnnen don wa biyaw ye kuma sugu bɛɛ fɔ yan mun n'an b'olu wele dɔw ye fanga bagabaga yan taabolo in nin na mun n'an b'olu wele ne bolo aw taara ka maa defan de la o ne t'a dɔn ko dibi dɔ fana bɛ aw la aw b'a fɛ ka faamaw la su ka bila taabolo dɔ o mun filɛ nin an bɛ fara ɲɔgɔn kan de o ko in bɛ se ka jɔ cogo di mun b'a to n'i ye nin fɔ fanga b'i interpellé o ka dɔn n ka jɔya o de ye hɛrɛ n ka jɔya a y'a to alimami ka jɔya n ko sinɔn kuma minnu bɛ na la a tɔ n porokotora o t'o faamu dɛ kuma a bɔ n ma lawula kama a porokotora n da u t'o dɔn koyi o kuma an ka ko ye an ka jɔya nin ye ne fɛla ye o y'a sɔrɔ se dɔ ye da kɔnɔ. Voilà donc l'imam il coordonne kosɛbɛ moi je t'apprécie beaucoup tu es un jeune frère un bon imam que j'apprécie tu n'as même pas à s'inquiéter de tout ça là i ka tafsir kɛ dɔrɔn n b'a ɲini surkati mɔgɔw fana fɛ aw ta kɛ ala ko kuma ye aw dabɔ gouvernement ka kow la il faut parler de diina a ye kuma diinɛ kan i y'a faamu o ye ne ka message ye surkati mɔgɔw kan donc mɔgɔ bɛ taa n ka plateau kan a y'aw da don diinɛ la a y'aw dabɔ bezi ɲini na a ye politique to anw politiciens bolo a ye politique to anw chroniqueurs bolo donc a k'aw ta kɛ ala subahana wa taala ye mun fɔ kuranɛ kɔnɔ o ni rasulu ye mun fɔ a y'aw da don o la a k'aw dabɔ bolojigin bolominɛ bolo bodan kunkolo kan an t'o ko ninnu na notre pays a besoin de paisibilité donc i man ka jɔ i ka wajulu la a ka bɔ dɔrɔn aw tun bɛ kɛlɛ min na nin ye ka ɲɔgɔn na gosi o kan ka dabila à la place de Assimi Goïta moi je ferai tout pour mettre fin à tout ça là je vais structurer comment on doit faire des débats kan ka kɛ cogo min na parce que doncogo fila foyi tɛ u la o bɛ don ni Mamadou Diko ka da de ye Mamadou Diko ka da tɛ dɔwɛrɛ ye o bɛ don ni silamɛya tɔgɔ de ye e ma dɔn anw sɛgɛnna depuis fanga in daminɛna masa min ye ala ye on veut déstabiliser notre pouvoir kalo fila ma deli ka tɛmɛ ko anw ko ko alhamdulilayi
kalo fɔlɔ ma deli ka tɛmɛ n'a ma fɔ ko alhamdulillah a daminɛna fɔlɔ ni u ka mɔgɔ ninnu tɔgɔ ko minnu tɛ diinɛ la tan i y'a faamu a daminɛna n'o ye fɔlɔ ko dɔ ye kuranɛ jeni o kɛlen kuranɛ jenina tununa Mali Bamakɔ dun ma bon o cogo la a ma ye fo bi a daminɛna ten cogo la o ma marché donc a bɛ sabali anw ni mɔgɔ minnu an ni jamana wɛrɛw de bɛ kɛlɛ la anw maliyɛn damaw tɛna kɛlɛ wuli